sariya soba kalata ye o kɔni jaabi laban kɔni bɔra. Colonel Asim Goita ale taara bɔɲɛ dɔ la Kayikaw kɔni ye. Kalabankɔrɔ ni ale yɛrɛ ye Bamakɔ kin dɔ ye a yɛrɛ ka fɔ ko ɲama kɔni bɛ ka yen bandigan kɔni fa. Ko finitigiw kɔni sera ka banbagati 70 ani kɔ kɔni faga an ka jamana kɔnɔna la. An balimaw aw bisimila ye an ka bi don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye Mali sariya soba kalata minnu kɔni kɛra ni o jaabi kɔni laban kɔni bɔra. Jumadon min kun ye juillet kalo tile 21 ye. Ko cour constitutionnel kɔni ye jaabi bɔ. Jaabi min kɔnɔna la a yɛrɛ ka fɔ ko Mali sariya soba kalata min kɔni kɛra an fɛ yen nɔ juin kalo tile 18 kɔnɔna la ko o jaabi laban kɔni bɔra. Jaabiw y'a yira ka fɔ ko oui an sɔnna ko olu maaw de kɔni cayara wa minnu ko ko non ko o maa kɔni ma caya. O kɔrɔ ko oui olu maaw de gagnera. O b'a yira ka fɔ ko min ye sariya soba ye ko ale kɔni yɛlɛmara an bɛ wagati min na ko bi. Ayiwa a yira ka fɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu tɔgɔ sɛbɛnna ni sariya soba in na ko o kɔni bɛ taa maa 8,000,000 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. O maa 8,000,000 kɔni na a yira ka fɔ ko maa 3,000,000 ani kɔ ko olu de kɔni votera. Min ye maa 25,000 ani kɔ ye ko olu kɔni ka bulletin kɛra bulletin nul ye. Ayiwa ko 100 sara la 100 sara a yira ka fɔ awɔ an sɔnna ko o maaw kɔni ta ye 99 ye. Wa minnu ko k'olu ma sɔn ko olu kɔni ta ye 100 sara la 100 sara k'olu ta ye 3 ye. Ayiwa o senfɛ min ye SG ni o ye autorité indépendante de la gestion des élections ko olu kɔni kun ye jaabi bɔ a bɛ dɔgɔkun damadɔ kɔni bɔ olu ka jaabi kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ maa minnu ko olu sɔnna ko 100 sara la olu kɔni ta kun ye 97 ye. Maa minnu kɔni ko u ma sɔn ko olu kɔni ta kun ye 3 ye. Nin b'a yira ka fɔ ko cour constitutionnelle ale kɔni ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka jaabi kɔni ma ja ɲɔgɔn na. Wa min yɛrɛ ye Colonel Asim Goita ni o ye transition ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ bɔra télé la k'a yira ka fɔ ko ni min ye sariya so yɛlɛlen ye a baaraw kɔni banna wa jaabi minnu bɔra olu yɛrɛ sɔnna o jaabi kɔni ma. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ min ye Colonel Asim Goita ko ale kɔni taara bɔɲɛli la Kayikaw kɔni fɛ yen. Ayiwa kari tɛmɛnen n'o kun ye juillet kalo tile 23 kɔnɔna ye Colonel Asim Goita ale n'a ka délégation kɔni y'u kunɲɛsin Kayi kɔni kan ka taa bɔɲɛli kɛ Kayi. Ayiwa Colonel Asim Goita olu kɔni selen Kayi olu bisimila ni Kayi gouverneur kɔni fɛ. O hukumu kɔnɔna la ni Kayi mɔgɔbaw kɔni ye ɲɔgɔn ye i n'a fɔ dugutigilakaw b'o la autorité administrative maaw kɔni b'o la. Ayiwa Colonel Asim Goita ale kɔni ka taga la baara caman kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni y'o kɛ. Fɔlɔ o yɛrɛ kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka yira ka fɔ terrain weleli min kɔni kɛra ka taa officialiser Kayi. O tɛmɛnen ka bɔ yen min ye Kayi lycée public 2nan ye ko o fana a y'o birikiden fɔlɔw fana da ani o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ko min ye kɛnɛya minɛn dɔ ye olu kɔni taara ka ɲɛsin Kayi dɔgɔtɔrɔso ma n'o ye Fuseni Dawo ye. Ayiwa min ye Kayi gouverneur ni ale yɛrɛ ye Musa Suma ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ Colonel Asim Goita ye Kayikaw kɔni ka baara la. A ka kuma kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko Kayi kɛrɛnkɛrɛnnenya Kayiden minnu sigilen bɛ Mali kɔ kan diaspora maaw ko olu kɔni bɛ dɛmɛ kɛ Kayi ye san kalo 12. A y'a yira ka fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko olu ka dɛmɛ kɔnɔ san kɔnɔ ko a bɛ taa miliyari kɔni 26 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔnɔ. O hali bi a ka kuma kɔnɔna la a ye Colonel Asim Goita a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen fo Kayikaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la ko ka sababu kɛ u ye dɛmɛ mun ta k'a lase u ma. Forage b'o la balo fana b'o la ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma Kayi. O tɛmɛnen ka bɔ yen tuma min na kuma yɛrɛ dira Colonel Asim Goita kɔni ma ale kɔni y'a yira ka fɔ ko a bɛ Kayi k'a bɛɛ lajɛlen kɔni fo kɛrɛnkɛrɛnnenya Kayi ladalamaw wa a y'a yira ka fɔ fana ko ale kɔni nisɔndiyalen don a ka bi ENA la ko kabini san 2020 kɔnɔna la Kayi ko kɔni tun bɛ olu hakili la nka anw ne an ka cɛ ka Colonel Asim Goita lamɛn a bɛ ka kuma fɔ an ka to dun kan. Ka foli bila ka boyamasigi kɛ a ka laɲini dɔ tun bɛ yen ala y'a kɛ bi olu sabatira hali n b'aw fo a ka muɲu a n'a ka sabali la sinon tuma dɔ la a kuma kun cayara mais dɔɔni dɔɔni de don. O baara fɔlɔ ye jumɛn ye Kayi sira Kayi Sangare o baara daminɛli ani Kayi lycée o biriki fɔlɔ dali ani chemin de fer baaraw daminɛli bɛɛ bɛ Kayi nafa dɔn a n'a jɔyɔrɔ dɔn Mali nafasɔrɔ sira la nin tɛ foyi ye Kayi kungo la nin ye dɔɔni dɔrɔn de an kan ka mun ɲɛnabɔ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen Kalabankɔrɔ a yirala ka fɔ ko yen baara kɔni kɛra ɲɛmɔgɔyɔrɔ kɔni ye. Ayiwa min ye Kalabankɔrɔ kennamaw ye ni ale yɛrɛ bɛ Kati kɔni fɛ olu kɔni kɛlen don ka welewele bila ka yira ka fɔ ko fɛrɛ ka kɛ min ye u ka baara ye ko a bɛɛ lajɛlen kɛra ɲɛmɔgɔyɔrɔ ye. U ka kuma kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko nin waleya in bɛ sen na k'a bɛ san damadɔni kɔni. Wa min yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ kɔni autorité maaw ye u y'a yira ka fɔ ko olu kɔni tɛna sigi ko ka nin ko in to tan ko bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ɲama kana bɔn yen wa ɲamakɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɔnnen don ko bɛna fɛɛrɛ kɛ ko k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ci. Ayiwa a kibara kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye ka yira ka fɔ ko dɔgɔkun 2 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na an ka finitigiw ye boloda min ye banbagati 70 ani kɔ kɔni kan.
ayiwa ni kunnafoni kɔni sɔrɔla min ye communiqué dɔ ye ni ale bɔra état major kɔni yɔrɔ la juillet kalo tile 20 kɔnɔna la ayiwa ni kunnafoni kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko an ka finitigiw ye baaraba dɔ kɛ dɔgɔkun 2 kɔnɔna la baara minnu hukumu kɔnɔna la n'u sera banbagati 70 ani kɔ kɔni faga wa k'u bololamina caman tiɲɛ ani ka minɛn dɔw kɔni minɛ a yirala k'a fɔ ko min ye juin kalo tile 17 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔnɔna mara la ko dugu 2 ani ɲɔgɔn cɛ n'o dugu 2 ninnu yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ n'o ye Bima ale ni Sani Sare ye ko olu fan fɛ banbagati wale dɔ kɔni kɛra yen nɔ an ka finitigiw olu kɔni ta tugu banbagatiw la n'u ka pankuru ye ko banbagati 22 kɔni fagara wa min ye u ka mobili ye pick-up 2 ani moto 43 ko olu kɔni tiɲɛna finitigiw fɛ ani o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ko marifa dɔw kɔni bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ RPG ko o 5 minɛra min ye PKM ye mitrailleur ko o 6 kɔni minɛra AK45 o 20 kɔni minɛra ani min ye marifa kisɛ caman ani mugujugu caman ko kɔni minɛra an ka finitigiw kɔni fɛ ka bɔ ni banbagati ninnu yɔrɔ ayiwa a yirala ka fɔ fana nɔ ko min ye finitigiw fanfɛla ye ko maa kɔni ni ma to a la nka hali bi o hukumu kɔnɔna la ko juillet kalo tile 12 kɔnɔna la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen a yirala k'a fɔ ko Farabugu fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya buguda dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ani Farabugu kɔni ma ja banbagatiw ni finitigiw kɔni karila ɲɔgɔn na o senfɛ min ye banbagati 20 ani kɔ ye ko o fagara finitigiw fɛ ayiwa ko o tɛmɛnen ka bɔ o buguda in na ko ka taa kungo kɔnɔna la dɔɔni a yirala k'a fɔ ko banbagati 30 ko fana fagara an ka finitigiw kɔni fɛ ani moto 30 o jenina AK45 o 20 minɛra ni fusil mitrailleur ko o 2 kɔni minɛra u ye olu minɛ banbagatiw kɔni na an bɛ wagati min na bi min ye finitigiw ye u kɔni wulilen d'u jɔ ko ka nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni lakana ka yira k'a fɔ banbagati min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na k'u bɛna bɛɛ lajɛlen kɔni si latugun ayiwa an ka foli bɛ an ka finitigiw ye nin yɔrɔnin na ni an ka foli bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu sigilen bɛ ESMA ye ni olu b'a lajɛ sanga ni wagati an ka foli bɛ an ka jamukan in kɔnɔna la ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan